au la technique sur cactus. Bien lundi dans les septembre en 2024. Une vidéo qu'on a là toujours à mettre ukraine, Ukraine, Ukrainie du la situation métro nous routine

donco oh, risuw ye frapu caman kɛ u ka jamana yoro caman kontrula mi kɛra sababu ye u ka Eh, Anti-missile en fait ou alerte d'abonné. Donc au Alou d'affaires d'Aménbé Otanano et Polonien au système de protection aérien c'est du coup un missile ou commencera à activer pour que ni missile d'ou est frontière traversée oubsera la seconde roumi. Telegram sans fait. ukrainien à armes de l'armoirie a déclaré qu'à Foko ils ont missile balistique ou capitale visée. Donc oui missile balayé Blagata Nyonko ou capitale Kono et Kievier. Donc missile mononucléaire ou à guerrier ou le missile balistique. En plus au Polynésie en fait ou Capital et représentant de Boraga indiqué qu'Afoko ou qu'a défense anti-airion, donc où il y a baradamné pour qu'il y ait un Ségay qui attaque nous pousser. Ou à capital ou Capital-Mer, nous avons le coup Vitali Klischko. Ou Boraga a déclaré Telegram sans fait qu'Afoko, Tasma ou la quartier de la, nous avons le coup Kivski. donc euh, ko service de sécur mogo wulla kuu teliyajona walasa u kata tasuma faga ko, eh, ko parcke yen localitéyi konnala universitéu ni école caman be a kartye kono donc en plus e, fe, a, ajoute, fene, do, o bole kofe a ajute fene kafo ko équipe de sécurisi dow c'adire minu be tasuma fagani mogow sobee tu ku tara kuartie wereula ina fo siviantosiski ani oloviski ani solomianski

k janiyo de kɛra ukna rion caman kntlnu kakapital nt don ukrnikksera ka dow lasgi m a benaf camanfnukasibia bon ukrniw kafola fɛno fɛ drone ni misili ye biduru ka taa bla biwɔrɔ jate ɲɔgɔnnanuna donc o de u ka jamana be vise m ko afanbay kunbe u kun ɲsin do u kakapital lema n yek donc u ka fo la u ko u sera ka kilancɛ lasegin doro ni misili muu ka kapital vise donc fɛn o-fe mugani fula jati u sera k'u lasegin

ani kuarcer dow feni be u ka gare ferroviare nuu ka aeroport be be karce n de kɔnɔ donk vike bilamu fɔra ka fɔ ko misili ni doronew fen o fen binan jate ɲɔgɔna nuu ka kapital visé n'a fɔra kuu sera ka mwace de lasegi donk too minu jigina ita soro u be son a cɛni camana dow kun ye tu